Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèluw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw minnu bɛ sigi k'an filɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen, aw minnu b'aw timinandiya k'an ka kunnafoniw k'olu lamɛn walasa aw bɛ se ka jamana kibaruya sɔrɔ cogo min na. An b'aw fo dan tɛ foli min na bi ye araba ye, jamanaw min bɛ juin kalo kofɔ ale ye tile 26 sɔrɔ san 2024 minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ n'o y'an ka page Facebook Joliba TV News ani Joliba FM ani an ka page YouTube fo ka taa se radio Joliba ma Bamako yan, Segu Sikaso. An b'aw fo dan tɛ foli min na k'a fɔ ɲɛna aw danse ladala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don min ye kunnafoni gafew ye, olu lakalili waati sera nɛgɛ kanɲɛ 9 mana sanga 30 sɔrɔ ka ban an bɛ ye nin kɛnɛ in kan. Limanaw gafe minnu bɔra bi o bɛ tali kɛ minnu kɔni b'an bolo kɔrɔ yan o ye l'Indépendant, le Pélican, le Soir de Bamako ani Nouvelle Horizon. An bɛna ninnu de lakale limanaw walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. O kumana an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila. An b'a daminɛ ni l'Indépendant ye limanaw a kumana. Fasiri ko jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta awa ko a ye taama kɛ ka taa Burkina Faso an sigiɲɔgɔn jamana, awa ko baara in bɛ don teriya taama ani baara ɲɔgɔnya. Walasa n'i y'a lajɛ jamanakuntigi ka kuma kolomayɔrɔ kɛra mun ye l'Indépendant kɔnɔ bi ko awa sira dɔ de tara, sira min ni segin kɔ t'a la bilen. Jamanakuntigi de ye nin kuma fɔ. Jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta a n'a a tɔɲɔgɔn jamanakuntigi min bɛ Burkina Faso kunna bi n'o ye Capitaine Ibrahima Traoré ye, awa ko nin cɛ fila u sigira ka kuma. Limanaw ka kuma mun kan kɛrɛnkɛrɛnniyala jamana fila in u ka dancɛw kuma kɛra o kan min ye AES yɛrɛ ye, Alliance des États du Sahel. Yɔrɔ jamana fila in ka fara Niger kan u saba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛkulu in kɔnɔ. N'i y'a lajɛ l'Indépendant y'a jira k'a fɔ ko awa min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye a bɔra Bamako yan ani délégation ba de don, ministre damadɔ olu tun b'a nɔfɛ. Ayiwa pankuru min bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la o de taara ni u ye sɔgɔmadafɛla yɛrɛ la min ye u cunna Wagadugu n'o ye Burkina faaba yɛrɛ ye. Walasa tile n k'a fɔ heure 24 o tɛ tile kelen wa u y'o de kɛ Burkina Faso. Limanaw jamanakuntigi ni awa Burkina jamana ɲɛmɔgɔ k'u sigira ka ɲɔgɔn ye, maa wɛrɛ tɛ yen, a bɛ fɔ o de ma ko tête à tête. Limanaw kumana mun kan ko lakana ko bɛ danga min na bi ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Limanaw ani n'i y'a lajɛ taabolo saba bɛ yen, awa kuma kɛra o kan. Colonel Assimi Goïta yɛrɛ y'i da don o la, o ye k'a fɔ baara caman de bɛ yen minnu kan ka woloma, minnu kan ka lajɛ, awa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. O ye Burkina Faso ni Mali cɛ bi n'i y'a lajɛ awa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara caman bɛ yen, awa o bɛna lajɛ. O mana bɔ yen nɔ lakanako o fana b'a la, sɔrɔko kuma fana da donna o fana na, ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na sɔrɔ nasira la. Jamanakuntigi u y'u da don o la. Limanaw n'i y'a lajɛ ko bi kabi Ibrahima Traoré capitaine ale nana min ye Burkina Faso jamana kunna, Colonel Assimi Goïta de ye nin kuma fɔ waati min na u tilalen kɔ ɲɔgɔn ye la. A kɛlen a bɛ ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma waati min na, a ko kabi Ibe nana awa Burkina Faso jamana kunna, awa ko lafiya nana dɔɔni dɔɔni. Wa ka fara o kan ko jamana saba in ni awa jamana minnu sɔnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o fana kelen bɛ lafiya ye ani ka bɛn sabati dɔɔni dɔɔni jamana ninnu kɔnɔna la. O bɛ tali kɛ Russie, Chinois ani Turkiw olu ni jamana damadɔ in sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma, k'o kelen bɛ sababu ye bi min ye awa baaraw ye lakanako baaraw ka se ka caman bɔ a gɛlɛyaw la. O bɔlen kɔ yen jamana fila in ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ani Capitaine Ibrahima Traoré u ko n'i y'a lajɛ bi awa dɔ de bɛna fara baaraw kan
a bɛna bɔ jamana fila in yɛrɛ la, jamana saba in bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛ sisan u ka kɛlɛcɛw k'u fara ɲɔgɔn kan, u bɛɛ bɛna kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛɛ bɛna laraweliw kɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛɛ bɛna u ka jamanaw dancɛw k'a kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ. A bɛna fɔ armée kelen, Burkina Faso armée ani Mali ta a bɛɛ ye kelen, sabu k'u bɛna yamaruya yɛrɛ di ɲɔgɔn ma. Ni Mali kɛlɛcɛw taara Burkina u tɛna ɲininka, Burkina Faso kɛlɛcɛw mana na Mali la yan u tɛna ɲininka, Niger fana ta bɛ ten, u mana taa jamana fila in fɛn fɛn na u tɛna ɲininka. A bɛna fɔ n'i bɔra i ka so, i nana i ka so, i kan ka baara min kɛ i ka o kɛ, k'o baara de bɛ sen na, o de bɛna fanga de bɛna don o la, ani k'a lajɛ jamana saba in minnu bɛ sɔrɔ AES kɔnɔna la, Burkina ni Mali ni Niger, u bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka se ka mɔmɔniw n'o ye patrouille ye k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na, k'o baaraw yɛrɛ dɔw daminɛna ka ban, nka ka se ka sigi sen kan, gafeko de b'o la, o gafew bolonɔw bɛna bila ka se ka bɛnkan kɛ k'a don ba la. Fasiri ye kuma laban ni min ye, l'indépendant, a ko ni nin kuma fɔra, nin b'a jira k'a fɔ jamana fila in u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ko nka waati laban in na jamanaw ko ye Burkina sɔrɔ lakanabaliya sira la, u ka dugu dɔ bɛ yen n'o ye Mansilla kan ye, Bamanciw taara bin o kan, a kɛra sababu ye maa caman de, a bɛ se maa kɛmɛ caman ma minnu fatura o Bamanciya wale in na. O kɛra sababu ye ka furukufuruku ani ŋunuŋunukanw wuli Burkina Faso jamana kɔnɔna la, f'a kun kɛra sababu yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko Capitaine Ibrahima Traoré ka fanga ko u bɛ fɛ k'a dafiri, nka o kɔfɛ Capitaine Ibrahima Traoré yɛrɛ bɔra juin kalo tile 20 tɛmɛnen in na, ŋunuŋunukanw fɔlen kɔfɛ ka tila ka bɔ ka kuma, o kɛra sababu ye ka dansiri o ŋunuŋunukan ninnu na. Limanaw, l'indépendant ka kunnafoni don, yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ tuguni ko Suède ye jamana ye minnu ni Mali jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ, ko Suède jamana y'a jira k'a fɔ k'u ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan k'u bɛna datugu Mali la yan ani Burkina Faso, ko ka sababu kɛ ko dɔ de faralen bɛ lakanabaliya kan Sahel kɔnɔna la. O la sa Suède gouvernement a y'a ɲini ka nin hakilila in ta ko u ka lasigidenso n'o y'u ka ambassade ye min bɛ Bamako yan ani Wagadugu, Burkina Faso, k'u bɛna datugu, ka sababu kɛ ko u kɛn bɛ ka layidu minnu ta Sahel kɔnɔna la, ko layidu ninnu k'a tɛ se ka lawaleya fiyewu ka lakanabaliya to hakɛ dɔ la, ko Suède ko k'a bɛna a bɛna ka lasigidenso bɔ yan ka taa n'a ye Dakar, Senegal faaba la. Nin yɛlɛmani min filɛ nin ye, limanaw, nin kɔni bɛna gɛlɛya caman de don min ye ɲɛtaga baaraw la Suède ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ, ko nka Suède y'a jira k'a fɔ ko farafinna tilebiyanfan jamanaw ko ani u tɛna juru tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, baaraɲɔgɔnya bɛna to yen, sabu u ka lasigidenso min filɛ nin ye n'a a bɛna taa sigi Dakar, Senegal faaba la, u n'u to yen nɔ k'u ni farafinna tilebiyanfan jamanaw na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a lajɛ limanaw, Suède ale y'a ka ambassade dayɛlɛ Mali la yan kabi san 2010 waatiw la, min kun kɛra baara ɲɔgɔnya ye jamana fila in, Mali ni Suède ni ɲɔgɔn cɛ, kabi o la fo ka n'a bila min ye san 2016 san 2020, baara caman de kɛra, n k'a fɔ ɲɛta baaraw ka daminɛ an ka jamana togodaw la ka na lakanako la ka na min ye kalanko la, limanaw da donna nin bɛɛ la Suède jamana fɛ. N'i y'a lajɛ limanaw, nafolo min donna la min ye u ka wari min n'u k'a ma ko SEC, o 240 n'i y'a falen franc CFA la a bɛ se miliyari 16 ma, ko Suède y'o de don projets la minnu bɛ ɲɛta ko fɔ Mali la yan nɔ. Limanaw, Suède jamana de filɛ nin ye k'a fɔ sisan ko ale bɛna a ka lasigidenso datugu, ko ka sababu kɛ dɔ farala lakanabaliya kan. Yɔrɔ Suède u ka kɛlɛcɛw tun bɛ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min tun bɛ Mali la MINUSMA, a tun bɛ fana Takuba, o kɛlɛcɛw cɛla, walasa Bamanciya wale k'a kɛlɛ. O kɛlen filɛ nin ye ka nin hakilila min ta nin ye, fasiri y'a jira k'a fɔ ko lakanako u sinsinnen bɛ o de kan, ko o de kɛn bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye n'u b'u ka minɛnw cɛ ka taa Senegal Dakar. Limanaw, an bɛ waati min na ko sisan ni Suède jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ, Norvège jamana fana kun ye nin hakilila ta. Norvège kun y'a jira k'a fɔ ko olu fana b'u ka lasigidenso datugu Bamako yan san 2023 bantɔ in na, ka sababu kɛ lakanabaliya ko kelen in fana ye. Suède ani Norvège u kɔni y'u ka baaraɲɔgɔnya ko nin y'a sɔnsɔrɔlen ye u ni Mali cɛ yanni waati dɔ cɛ, ko nka k'u n'u to Senegal fɛn fɛn adamadenya baaraw ye n'o ye aide humanitaire ye ani soutien humanitaire, k'u bɛna o fana o tɛna ɲinɛ u bɛna o don ba la. Jamana kelen min tora sa limanaw, o ye Danemark ye.
ale kelen pewu de ma sɔn ka ka ayiwa min ye a ka lasigiden so datugu Mali la yan nɔ ni jamana fɛn fɛn filɛ nin limanaw u bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon ɲɛtaga la ani lakanako la Mali la yan nɔ kunnafoni de ye nin dɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko le pélican limanaw a kumana a ko Mali kunnafoni ko bilama gɛlɛya b'a la lɛtiri cira minisiri ma minisiri min n'o bɛ kunnafoni ko ni ayiwa baara an ka foroba cakɛrɛw ka se ka ɲɛdan kura di olu ma ayiwa lɛtiri in bɔra maa min yɔrɔ o ye Abdramane Doucouré de ye limanaw kunnafonidila don ale de ye lɛtiri kɛ limanaw k'a ci minisiri ma minisiri min n'o bɛ Mali kunnafonidi ko ni an ka baara yɔrɔw bɛ se ka ɲɛda ɲuman sɔrɔ cogo min na ministre de l'économie numérique ministre de la communication et de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration Abdramane Doucouré ko a ka lɛtiri kɔnɔ a ko a bɛ minisiri a bɛ nin sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin a ma waati min na o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la bi bi in na n'i ye Mali kunnafoni ko lajɛ awa minnu bɛ kunnafoni di ka kunnafoni mamu k'a ɲɛ n'o ye communication ye walima minnu fana bɛ kunnafoni yɛrɛ ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a di o presse jamanaw ko gɛlɛya b'u kan dɛ Abdramane Doucouré ko a bɛ n'a fɔ kunnafonidilaw yɛrɛ ka ko yɛrɛ bɛ fɛ ka jɔ de baara de bɛ fɛ ka jɔ Mali kɔnɔ kunnafoni ko nasira la ko a ye min fɔ sa a ka lɛtiri kɔnɔ a ko minisiri b'a ka minisiriya la k'ale dan b'a la k'a fɔ ko minisiri bɛ nin gɛlɛya ninnu kalama wa ko diyagoya kɔni dɔ bi minisiri kan ka awa hakililaw de ta walasa nin gɛlɛya ninnu ka falen don a la joona joona wa ko n'i y'a lajɛ bi kunnafoni sow de ka ca bi minnu de bɛ k'a ɲini awa ka balo n'o tɛ ko gɛlɛya kɔni ni kelen tɛ awa ni fila tɛ kelen b'u kan ko kunnafonidila dɔw yɛrɛ kunnafonidiso dɔw jamana an bɛ don min na ko bi olu ko k'a bɛ ala ka Mali kunnafoni di da awa a ma deli ka ni ɲɔgɔnna gɛlɛya sɔrɔ bi bi in na Mali kunnafoni ko bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la awa ko a ma deli ka ɲɔgɔnna sɔrɔ yalima ko minisiri awa ɲininkali min ni Abdramane Doucouré ye nin k'a la nin gɛlɛya ninnu fɔlen kɔfɛ ko yalima siɲɛ joli a wulila ka taa kunnafonidiso ninnu na ka t'i ɲɛ da u kan awa gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan aw bɛ lahalaya jumɛn na ko kunnafonidiso ninnu joli de bɛ yen nɔ a ka dɛmɛ sera minnu ma k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi o kumana a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye ko siɲɛ joli a y'o kɛ o ye ɲininkali ye ko n'i y'a lajɛ ka fara o kan limanaw ko bi bi in na awa yɔrɔ kunnafonidiso kɛnyɛrɛye de ka ca la kosɛbɛ ko a caman de bɛ yen awa minnu bɛ yen ni dɔw yɛrɛ bɛ fɛ k'u ka datugu minisiri sera ka sa joli de ma k'a ɲininka awa aw bɛ ka baara kɛ lahalaya jumɛn na bi o bɔlen kɔ yen a ko minisiri Alhamdu Ag Iliyɛn awa ko a bɛ n'a fɔ min ye kunnafonidilaw ka sɛbɛn min n'o ye carte de presse ye n'o b'a sɛbɛntiya k'a fɔ i ye kunnafonidila ye awa ko o sɔrɔli fana kɛlen bɛ gɛlɛya ye bi ko a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ awa maaw bɛ se ka kunnafonidilaw bɛ se k'o sɛbɛn in sɔrɔ o yɛrɛ sɔrɔli kɛn bɛ awa damata gɛlɛya ye kunnafonidilaw yɛrɛ t'a dɔn u bɛ sɛbɛn in bɔ yɔrɔ min na ka fara o kan limanaw ko Mali kunnafoni ko bilama awa ko minisiri awa yalima kibaruya dilen b'a ma wa kibaruya dilen b'a ma k'a fɔ ko kunnafonidilaw u bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la wa limanaw n'i y'a lajɛ n'an bɔra kunnafoni ko la n'an taara an ka jamana ni olu ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ awa min ye an ka jamana cakɛdaw bɛ se ka ɲɛda ɲuman sɔrɔ olu joli bɛ yen minnu bɛ baara yɛrɛ la baara min n'a a nɔ filɛ nin ye o ye ɲininkali ye ko tiɲɛ na a sera awa Mali kunnafoni ko ka lɛtiri kɔnɔna la a ko ale de ye minisiriso in ɲɛmaa ye n'o ye ministère de la communication de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration ko a ka nin minisiriso in awa fɛn de don bi diyagoya de don a ka kunnafonidila a kɔrɔmatigɛ walima ka kuma wɛrɛ fɔ a ye ka ayiwa a kɔrɔ fana la u b'a ɲini minisiri fɛ awa a ka nin ko in ta ba la n'a t'a dɔn a ka bɔ a kalama k'a fɔ Mali kunnafonidilaw bi bi in na n'a m'u sɛgɛrɛ fɛɛrɛ ka ɲini joona limanaw hali kunnafoni minisiri sera k'i da don nin ko in na sɛmɛ na k'a fɔ a sera ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ Mali kunnafonidilaw dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin u ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ aide à la presse yalima a dira wa walima a bɛ lahalaya jumɛn na fo kana se sisan ma san joli se ka kɛ dɛmɛ ye k'a fɔ an bɛna nin kɛ o bɛɛ ye dɛmɛ ye nka k'i ma kun Abdramane Doucouré ko k'a ka lɛtiri minɛ ni o bonya ye
a ka se ka kunnafonidilaw lajɛ. Kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le pelinkan kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Ni an bɔra ye fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kumana limanaw a ko min bɛ politiki ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu minɛna ni u ka kasolasigi yɛrɛ latigɛra ka ban limanaw ko